cabinet immobilier Élite, CE International intervient exclusivement dans la construction des bâtiments et des immeubles. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Actuel Media la jabaga wanga foli ba ye ka benen sanga dan ye ne akwa kuna funu wati sele bakuru ba oflen kala fili na tan kono kibara manu chari la jamana kono la kira sababu ye ninga ngunu ka uncha abinu mango na me anga dogo kun kibara kono abe shifina kama damanda ba minu kema ku wakli seme fami taji fere la butul nu kono anga sira dawla abina fami ali fana soroka anga kibara ni kana Chad jamana nyama Idris Debi alega saya kira sababu ye ninga yugu do farafina cencen dugu kanaula kerengere ne ala Mali amena kuma yo fana ka anga dogo kun kibara kono bismillah kokura aka dogo kun kibaraw keneka ina fo anto ya fo bakuru bawla to gomina ni kuma kumbe jamana kono mi ngunu nga chaarmbe ko sobe o de kala fili natam kono kuma o charila anga jamana nyama o fe ka sangani alamsado avril kalo klitan durwe haglina falen kera maliande onu nyonche laji kasim jabate alewulla ni ngase do maku haglina uta anga je kunni ko laye alamsado avril kalo klitan duru chama chefanga nyama o ye kalata sebe boka bi o min kun makono no ko sebe communauté internationale fe ni kalata sebe ngono iba ye ka foko jamana nyama kalata ani wasadin kalata o labene ko bla février kalo kle mugan wolonvla san ba fla ani mugan fla wani flana ko era la nanko mako deuxième tour o be ke mars kalo kle tan saba ana kle mugan san ban fla ani mugan fla ni kalata sebe mbolen ko fe bamako no e mali fa bay ma chama yaklinata diaka ni hakilla ka fo mali famo bina se ka kalata insigi gouvernement de transition mu sigira 18 mois ou ka 18 mois be kunche ka ben ou ye date mu indiqué ma kalata be la ben mali na janyogon waraw de fait na ma fol ma ko partenaire technique ni financier ou te bo ka wakati fo ou kun fe date mu be fo ka da la ben do de sabatilika nous te se ka ke ou ta fo wa fana ou jagwale do fana ka fo ku bina se ka ke ka sababu ya ke ulu sigira odeka ube kalata labɛn Maître Cheikh Oumar Konari n'ale avocat ye an ka jamana kɔnɔ ale fɛ walasa ka kalafili jɛlen kɛ labɛn ni fɛɛrɛ dɔw de kan ka sigi sen kan wa ale yɛrɛ fɛ ni sɛbɛn tɛ dɔwɛrɛ ye hakilina jigi kɔ chronogramme ni a kan k'a dɔn k'a fɔ ko ŋaniya yira de don pour que k'a yira k'a fɔ élection bɛna kɛ nin date la mais chronogramme in bɛ se ka yɛlɛma waati bɛɛ ka sababu kɛ n'i bɛna élection convoquer collège électoral be wele de ni élection date be fixé de par décret or décret mata kanin ko kɛ donc ni me ko me communiquer de dron ka mɔgɔw hakili lasigi k'a fɔ ko élection bɛna kɛ nin waati la donc élection in a kan ka kɛ ka ɲɛ de a condition fɔlɔ de a ka kɛ dugu la dugu min ni état yɛrɛ be ni état ma se ka dugu ninnu bɛɛ sécuriser élection ka kɛ dugu la dugu min ni état be ni vitre dilanna in yɛrɛ fɛ ni waati tɛ kalafili fɔ kuma ye fanga ka to sɔrɔsiw bolo o ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ hakilina min bɛ élection ko in na tiɲɛna a ka di ne ye ka sen ka yɛrɛ de élection parce que an bɛ politiciens ta k'u sigi an kunna u tɛ laban san joli an y'an san joli sisan ni min ka élection ni min ka mandat bɛna ban coup d'état bɛ k'o la ni min ka mandat bɛna ban coup d'état bɛ k'o la donc a ka to sɔrɔsiw bolo siɲɛ kelen an ka sen k'a kɛ foyi ma tiɲɛ sɔrɔsiw bolo an ka élection ko kuma yɛrɛ kana fɔ ko to yi fɔlɔ k'u ka baara kɛ minnu bɛ baara la koyi ne kɔni kelen ne bɛ ninnu fɛ wa mu sutigi M5 RFP i n'a fɔ jamana kɔnɔden faaba dɔw y'a yira k'a fɔ k'o ma jɛni ni kalata sɛbɛ ye wa o y'a yira k'a fɔ ko kosɛbɛ tɛ nka min ye gouvernement ye olu ye wulikajɔ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka se k'a parti ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan olu min y'a yira k'a fɔ k'o ma jɛni ni kalata sɛbɛ ye maliden faama bɛ ɲininkali min tɛngɔ a yɛrɛ la an bɛ waati min na ko sisan nin ko la yala transition bɛna tɛmɛ kalo 18 kan wa kalafili jɛlen bɛna labɛn malidenw ye wa an n'o jaabi sɔrɔ waati nataw la ina fo sigi tun kɛmɛna cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen wulikajɔ dɔ kɛra alamsado avril kalo tile 22 ka ɲɛsin énergie direction ma wulikajɔ yɛrɛ ɲɛminɛnen tun don sifinaka ma damadamaw fɛ minnu ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka kuran sɔrɔ nka a wulikajɔ in kɛnɛ ka sa an ka golomasiri tabaw ye jama yɛrɛ kɛ ni gazi cili ye mamadu bilali kulubali ale tun b'a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ni k'o lajɛ kabini nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati énergie soba da kun falen do finitigilakaw la ani mɔgɔw la mɔgɔ minnu nalen n'u ka nisɔngoya yira walasa kurantigɛ ka jɔ sabu ka da kan ni alamisa heure 1 ni miniti 30 wulikajɔ kun bolodalen d'u fɛ ni soba in da la finitigilaka minnu kun be yen u m'a t'u ka fara ɲɔgɔn kan u ye gazi ci walasa ka jama yɛrɛ kɛ
donc an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn an bɔra k'an ka nisɔngoya de da heure kelen miniti 30 n'o bɔnna an bɛ taa so o gazi cayana u b'a fɔ k'an ka bɔ yen an bɛ bɔ yen an bɛ taga n'an bougera yɔrɔ o yɔrɔ k'an bɛ taa yen nɔ u b'an nɔfɛ fo sugu kɔnɔ u bɛ ka gazi cayana u y'an ka mɔgɔ dɔw minɛ ka taga n'a an bɛ mun f'u na u k'an ka mɔgɔw bila n'an ka nisɔngoya n'an ninnu yira après an bɛ sɔrɔ ka taa so an tɛna gazi ci gazi kan ka ci mun na olu bɛ yen marifa kan ka ci mun na olu bɛ yen o tɛ anw citoyen olu bɛ yen ka se k'anw cadrer de an ko courant ko hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu kun ma ca wa u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna tiɲɛni kɛ finitigilakaw ye maa 3 minnu cɛla minnu cɛla sɛginin b'a la hali n'a y'a sɔrɔ u bilala kɔfɛ isa kaba siribe n'ale ye faraɲɔgɔnkali maa dɔ ye ale y'a ka nisɔngoya bɛɛ yira même les plus grands dictateurs ont autorisé les manifestations hali jagoya fanga dɔ ye maaw ɲɛmada ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira fɛn min ye wulikajɔ dɔrɔn ye min tɛ ka kɛ tiɲɛni kama u nana gazi ci an na tiɲɛni yɛrɛ la anw jigi tigɛra an bɛ min ɲini maa min ye ɲamariya di finitigilakaw ma ka nin waleya kɛ u ka ɲɛfɔli kɛ tiɲɛ na nin tɛ tagabolo ɲɛnama ye jamana kɔnɔ. Ce n'est même pas une marche, un sitting. C'est vraiment ce pays en train d'aller dans la vie. an bɛ fundeni na ka far'o kan kabi sunkalo dora kurantigɛ tɛ ka kun cɛ o de kun ye wulikajɔ in kunba ye minisiri min ka baara ɲɛsinen don kuran ni jikow ma ale ka bɔli laban kuma dɔw digira mɔgɔw la. Donc minisiri ye kumana a y'a dalamaga mais a ma kuma quoi. En même temps a ka kumakan ninnu bɛ mɔgɔ jɔlen na sunɔgɔ de an bolo o don ye donc ni solution t'ale bolo a ka ta ka bɔ yen solution bɛ mɔgɔ min bolo o kana ou bien ni solution yɛrɛ tɛ yen fiyewu fiyewu u ka IDM datugu an bɛɛ ka to dibi la siɲɛ kelen mais a tɛ se ka kɛ ka compteur sigi anw fɛ yen k'a fɔ facture bila ka taa anw fɛ yen à la fin du mois k'a fɔ k'anw m'an ka courant sara en avance parce que prépayé la i bɛ ka courant sara en avance ka wari don a la. jɛkulu in ye tɔgɔdaw yɛrɛ la n'o ye collectif stop délestage n'o ye kurantigɛ ka jɔ finitigilakaw kɛlen k'u gɛn ka taa sugu fan na u y'u kunda maison des jeunes de Bamako kan walasa ka taa kunnafoni di wulikajɔ in kunbɛn kan. an nana EDM da la n'an bɛna a ɲini EDM directeur fɛ fɔlɔ a ye maliyɛnw nɛni mun kɛ a ka bɔ ka yafa deli maliyɛnw fɛ filanan kurantigɛba mun bɛ ka kɛ a kurantigɛ ka dabila sabanan k'a fɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o de bɛ ka balo anw ka impôt la u bɛɛ lajɛlen ka groupe électrogène ta ka bɔ u ka da la an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye maliko la ka tila k'a f'u ɲɛna k'a fɔ nin ye ko damina de komi u y'an gaze an kun tɛ gazi dɔn mais bi mɔgɔ caman ye gazi dɔn mɔgɔ caman ye gazi faamu wa mɔgɔ caman ye gazi gɛlɛya ani a nafa dɔn bi an y'a ye k'a fɔ sini gazi tɛna na siran bilen tuguni jeudi wɛrɛ ni ala kira sɔnna an tɛ ka kuma ala ɲin'a ma ni EDM kelen in da la yanni jeudi cɛ an ka hakɛ ye mun ye an ye mun ɲini n'o ma latigɛ n'o ma lawaleya n ye mun fɔ n'o ma lawaleya yanni jeudi wɛrɛ cɛ an bɛ bɔ ka na EDM kelen in da la. jɛkulu collectif stop délestage mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u t'u bolo lajigin nin ko in na ko sabu ka d'a kan wulikajɔ wɛrɛw bolodalen don don nataw la yaasa kurantigɛ ka jɔ walima minisiri Lamine Seydou Traoré u ka walan sɛmɛ ɲan'o cɛ kurantigɛ kɔni bɛ ka kɛ halisa Bamako baw Côte d'Ivoire kan ka kuran min di Mali ma halisa o ma sɔrɔ. Sunkalo ale ye lahɔrɔma kalo ye kalo min kɔnɔna la feerefɛn caman bɛ yen nɔ minnu suguw ka teli ani dɔw fana bɛ yen nɔ minnu suguw ka suma Aminata Y Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o kan. Sunkalo kalo ye kalo barikalenba ye silamɛw fɛ yen wa wagati do fana wagati min na sugu tabalikanaw bɛ fa kosɛbɛ feerefɛn suguya bɛɛ la n'o dɔ ye tamaro kangaliba nakɔfɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman ka fara o kan sunkalo kɔnɔna na musow ka fini dɔcogo bi yɛlɛma kosɛbɛ o finiw dɔw ye hijabuw ye langanaw abayaw a n'a ɲɔgɔnna caman wa olu sugu ka di kosɛbɛ ni kalo barikama in kɔnɔna na. Alhamdulillah dɔ bɛ ka fara kan parce que an bɛ commande caman sɔrɔ komi bɛɛ b'a dɔn sunkalo la mɔgɔ caman b'a dɔn dɔw yɛrɛ b'a dɔn ka taa baarayɔrɔ la en plus o yɛrɛ de la cɛ caman b'a san u musow ye ani minnu fana b'a san u yɛrɛ dɔ bɛ fara commande kan. Glace ye fɛn min kanunen don kosɛbɛ nin wagati in kɔnɔna na ka sabu kɛ kurantigɛba ale ni funteni jugu min bɛ sisan an ka jamana kɔnɔ a ka ja sunkalo yɛrɛ fana kɔnɔna ma. Walasa ka glasi ninnu lasago ko ɲuman an kan ka bila glacière kɔnɔ glacière feere ani frigo dilan olu sɔrɔ ka teli kosɛbɛ ni wagati in na. Bon sunkalo kɔnɔ an ma degun sɔrɔ parce que an ka minɛnw na an bɛ se k'a fɔ an bɛ fɛn caman sɔrɔ la parce que frigo ye marché sunkalo kɔnɔ komi glacière fana bɛ marché kɔnɔ cogoya min na olu ye sunkalo mɔgɔw mago b'a la sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ i m'a ye. Ni dɔw y'a yira k'a fɔ ko sunkalo ka di kosɛbɛ olu la dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko sunkalo fɛ olu tɛ feere caman kɛ. Mais mɔgɔ caman bɛ yen minɛn yɛrɛ fana nege bɛ mɔgɔw la mais minɛnw fana prix ka ca
fɔ wari tɛ mɔgɔw kun mɔgɔ caman bɛ na k'u bɛ sanni kɛ n'i ye minɛn piri f'u ɲɛna a ka d'u ye k'a san mɛ minɛnw piri ko fana bɛ mɔgɔ caman décourager minɛn sanni na u b'a lajɛ cogoya min na dɔ bɛ se ka bɔ minɛnw piri la cogoya min na kiliyanw bɛ se ka sanni kɛ cogoya min na an bɛ dɔ sɔrɔ cogoya min na. Sunkalo bɛ yɛlɛmali caman don silamɛw ka taabolo la k'a daminɛ u ka dumuni kɛcogow ma fo ka taa se u ka fini doncogow ma. Ɲinɛnta nana sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ mɔgɔw kan sanni feere sira la wa fana sunkalo kalo ye kalo ye min na feerekɛla caman bɛ nafa sɔrɔ a ka feerefɛnw na i n'a fɔ feerekɛla minnu bɛ ka feerefɛnw feere minnu ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna na. Taji feereli butelinin kɔnɔ o kɛn bɛ bi nafa sɔrɔ sira dɔ ye sifinaka minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baarako gɛlɛyalen don olu tɛ siga ni ka litiri damadamaninw kɛ butelinin kɔnɔ walasa k'u magoɲɛw sɔrɔ a la. Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan. Esansi feere kɛra baara ye Mali kɔnɔ ka d'a kan a ka gɛlɛ i ka mɛtiri 100 boli ka sɔrɔ i ma esansi feere yɔrɔ dɔ ye ni jagokɛwale in ka di kosɛbɛ sifinakaw ye ka d'a kan esansi damanani ani buteli b'u bɔ walasa u ka se k'u ka nin jago in kɛ. Sɔngɔko ta fan fɛ esansi butelitigiw laɲininen don kosɛbɛ mototigiw fɛ barisa u ka sɔngɔw bɛ daminɛ 40 na o ye danfara belebeleba ye u ni station tigiw ni ɲɔgɔn cɛ olu mun ta bɛ daminɛ 100 na. Ne bɛ esansi ta butelinin na parce que o de bɛ ne arranger ne ɔkɔliden de ne ma deli ko esansi ta ko cɛncɛnkɛla la a sɔngɔ da ka nɔrɔ ka tɛmɛ station ta kan. A lasagocogo b'a to mɔgɔ caman b'a kanu ka taa esansi ta station na ka d'a kan fɛn bɛ y'a la tuma dɔw la min man ɲi bolimafɛn ma i n'a fɔ cɛncɛnmisɛnnin ani bɛrɛmisɛnnin wa o ni a ɲɔgɔnna caman. Ne bɛ esansi ta station de la station esansi a qualité ka ɲi bon a ka ca bon a conservation fɛnɛ ka ɲi a ka ɲi moteur ma fɛnɛ a butelinin ta kɔni butelinin ta cɛncɛn bɛ yɔrɔw la n'i y'o k'i ka moteur la i ka moteur ye a bɛ cɛncɛn quoi. Bon kuma kelen-kelenninw na n'i taara yɔrɔ dɔw la ni station ka jan i la n'i ka esansi banna donc tu seras obligé k'a ta n'o tɛ normalement yɛrɛ kɔni i ka esansi ta station na o de ka ɲi. Bon station na ne bɛ 200 la ta bon o bɛ taa 1 litre quelque la esansi tɛ i n'a fɔ n'i y'a ta normalement a ka se ka ban ni wagati in na n'i ka course cayara dɔrɔn esansi bɛ ban mais esansi ta yɔrɔ kelen tɛ ne la tuma dɔ la n b'a ta butelinin na tuma dɔ la n b'a ta station na mais n ka station ta de ka ca ka tɛmɛ butelinin ta kan quoi. U bɛ fɛn caman fɔ butelinin ta la komi a bɛ défaut de bila carburateur la bon et puis fɛnɛ ko dɔw ka esansi bɛ yen ko ɲagami b'a la mais quand même kɔni u kɔni fɛnɛ da u ka esansi kɔni da ka nɔgɔn ka tɛmɛ station fɛnɛ kan. Station na surtout total ninnu yɛrɛ la yɛrɛ donc esansi yɛrɛ ye 140 de ye mais butelinin na yɔrɔ dɔ la 110 bon yɔrɔ dɔ fɛnɛ na 120 quoi. Walasa ɲamanɲaman kana ye u ka esansiw la esansi feerela dɔw ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan. N'i ka baarakɛyɔrɔ i m'a ladon i ma entretien k'a la diyagoya cɛncɛn ni fɛnw bɛ k'a la quoi. Ne yɛrɛ filɛ chaque 2 jours ne bɛ n ka buteli ko ni fɛngɛ de ye omo ye k'a da biri n bɛ esansi suma ni sumalan min ye fɛngɛ b'a la quoi a bɛ tɛntɛn quoi. Ne ka esansi litre 120 bon ekɔlidenw ye ne ka client ye ani moto taxitigiw bon degun b'a la mairie mɔgɔw de b'an sɛgɛn quoi parce que n'u y'an ka esansi ye n'i y'a suma tan ka sigi goudron la u bɛ n'a ta quoi bon an kɔni t'a dɔn u b'o kɛ ko min na esansi bɛ feere goudron la ne yɛrɛ bolo a bɛ mɔgɔw arranger parce que munna i b'a dɔn station ni esansi bɛ ban yɔrɔ min na a ka jan alhamdulilayi n bɛ nafa sɔrɔ a la. Tiɲɛ don mɔgɔw b'a fɔ ko station esansi ka ɲi ka tɛmɛ butelitigi ninnu ta kan nka wagati gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kunsi butelitigi ninnu ma ka d'a kan sɔngɔ bɛɛ b'a la wa bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la. Marshal Idriss Déby n'ale yɛrɛ tun ye Tchad jamanakuntigi ye a ka saya laseliw kɔfɛ tɛnɛndon avril kalo tile 19 maa caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yalima a ka nin saya in tɛna kɛ manje ye min bɛna to an ka farafinna cɛncɛnduguw sanfɛla la. Dawuda Kinda n'ale yɛrɛ ye maa joli ye politiki bunkunakun kan ale bɛ nin ɲininkaliw jaabi Mamadu Bilali Kulubali ka kuma galama na. Idriss Déby yɛrɛ ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ siran kɛlɛ ɲɛ malgré que jamana ɲɛmɔgɔw a yɛrɛ tun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔw la a y'o caman kɛ bon an bɛ se k'a fɔ nin sen in na a yɛrɛ wulila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la bon mɔgɔw ye kuma caman fɔ dɔw ko ko a ka garde-corps y'a gosi dɔw ko ko ayi ani rebelle minnu bɛ ɲɔgɔn na olu de y'a gosi de toute façon anw yɛrɛ tun tɛ yen a ka gɛlɛn an k'a fɔ ko a kɛra cogo min mais ne bɛ se ka min fɔ a la o de ye n'i y'a ye Idriss Déby taara nin kɛlɛkɛyɔrɔ in na c'est que danger ba de tun bɛ yen farati ba de tun b'a la rebelle ninnu nana ni fanga de ye fanga min n'a tun ma wuli ka taa terrain kan a b'a dɔn a bɛna dankari kɛ a ka fanga la. Idriss Déby fatuli bɛna kɛ koba ye a bɛna kɛ fiɲɛba ye Sahel la malheureusement parce que o man kɛn ka kɛ ka Sahel sécurité bɛ ta k'a da mɔgɔ kelen kun o tɛ hakilina ɲuman ye
faransi de ka baaraw ye faransi de fanga don a la barika ni chaise bɛ yen serval min nana 2013 o chaise bɛ yen donc faransi b'a kɛ cogo bɛɛ la pour que Idriss Déby ou a ka famille mɔgɔw ka to fanga la donc ni Idriss Déby ka famille ou bien ale sara a bɛ kɛ komi kolo yɛrɛ de tɛ anw na tuguni ka kɛlɛ kɛ donc nin ye fiɲɛba de ye Sahel ma Sahel faamaw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka nin suguya in ko suguya in dabila Sahel fanga bɛɛ ka da maa kelen n'o bɔra yen don min dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni Libi ta filɛ nin Kadhafi ne kun kɛlen bɛ ka Sahel yɛrɛ minɛ k'a bolo da rébellion da la Kadhafi sara kɛra bɔnɛ ye donc an bɛ se ka fɔ a bɛ se ka kɛ fiɲɛba ye mɔgɔw kun ye ŋunu kuma caman fɔ a denkɛ fɔlɔ min bɛ yen n'o ye Zakaria ye ani min bɛ fanga la sisan n'o ye Mahamati ye dɔw ko ko kɛlɛ kun ni ɲɔgɔn cɛ mais hali n'u bɔra kɔfɛ ka fɔ kɛlɛ tɛ yen a muso yɛrɛ fɛnɛ o da bɛ ka don ko caman na donc Déby yɛrɛ ka kabila n'o ye Zagawaw ye furugufurugu b'olu ni ɲɔgɔn cɛ a ka armée yɛrɛ kɔnɔna na farafaraliw daminɛna général dɔ bɛ ko Idriss Diko ale ko a tɛ fara tɔgɔ kan donc an bɛ se k'a fɔ ni rebelle minnu bɛ kɔnɔna la n'olu ko ni su donna dɔrɔn k'u bɛna attaque kɛ tugun donc an bɛ se k'a fɔ hali bi ma tila kɛlɛ bɛ hali bi. walasa k'an ka nin dɔgɔkun kibaruyaw kuncɛ Mamadu Bilali Kulubali bɛna walawalali kɛ an ka jamana ani diɲɛ fantɔ wɛrɛw kibaruyaw la teliya la. Dɛnɛndon avril kalo tile 19 tɛmɛni an ka kiiri bulonsoba n'o ye cour suprême ye o ma sɔn procureur ka pourvoi la pourvoi min kun bilala cour d'appel la mɔgɔw ka kiiri la mɔgɔ minnu kun bisigiyalen don k'u bɛ fɛ ka fanga yigijɔkɔ kalo 4 tɛmɛnen kɔfɛ Mahamadu Yusuf Bacil Mahamadu Kone Vital Robert Job Solomon Kansai ani Agib Makital olu bilala ka bɔ kaso la fɛn min ye Rasiba Ciyɛrɛ ye a segira ka na arabadon a ka jamukan grand dossier kɔnɔ kana kuma a minɛcogo a n'a bilacogo kan premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ale fɛnɛ kun nɔminɛnen don nin ko in na nka a jɛyara kabini alamisa avril kalo tile 22 Bamako dɔgɔtɔrɔsoba 3 olu ye tile 10 baarabila kɛ n'o ye Gabriel Touré Point G ani hôpital de dermatologie ye dɔgɔtɔrɔ ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu b'a ɲini jamana fɛ ko halisa u ka lakana u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ n'o ye condition ɲuman ye ani u mago bi jɔ baarakɛminɛn minnu na olu ka d'u ma fɛn min ye banabaatɔw ni banabaatɔ somɔgɔw fɛnɛ dusu kasilen bɛ k'a ɲini fanga fɛ u ka ko bɛɛ sigi sen kan walasa dɔgɔtɔrɔ ninnu ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na Farafina kɔnɔ Maréchal Idriss Déby n'ale ye Tchadien kun ka jamanakuntigi ye ale fatura Dɛnɛndon avril kalo tile 19 Jamina kɔnɔ a fatu cogo halisa olu ma jɛya o don kelen na conseil militaire de transition dɔ sigira ni général 15 ye k'a denkɛ yɛrɛ bila o ɲɛmaya la u y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ fagara murutili kɛ jɛkulu fɛ min bɛ wele ko Faki kɛlɛkɛyɔrɔ la suturali kɛra jumadon avril kalo tile 23 Jamina k'a sɔrɔ jamanakuntigi caman kun bɛ yen i n'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Bandaw ani Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron États-Unis jamana kɔnɔ avril kalo tile 20 tɛmɛnen Derek Chauvin ale min kun nɔ minɛnen don k'a ye George Floyd faga salon kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ k'a nɔ bɛ nin ko in na nka fɛn min ye a kan ka san hakɛ min kɛ kaso la o ma dɔ fɔlɔ nin kibaruya in kɛra nisɔndiyakoba ye Minneapolis dugudenw fɛ sabu ka d'a kan George Floyd kun fagara mai kalo tile 25 san 2020 tɛmɛnen farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na Faransɛw ka dɔlɔnci jalatigɛbaga Stéphanie Frappard min si bi san 37 na UEFA y'a yira araba tɛmɛnen k'a tɔgɔ bi Ero nata jalatigɛbagaw la nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye muso ka nin cɛ dɔlɔnci jalatigɛ hali n'a y'a sɔrɔ o Stéphanie Frappard kelen kun delila ka Ligue des Champions dɔ la ci dɔ jalatigɛ ne ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ ni k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye k'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna